An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na min ye an ka baabu ye a bɛna kɛ fanfilama ye ka sabu kɛ maa welelen bɛ an bolo n'o ye Usumani Mamadu Tarawele bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min na o ye OMT nka yanni ale ka se kɔnɔ fala an bɛ turunin cɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na min ye baabu yɛrɛ ye ka na ɲɛbila kumaw k'olu kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka ko ale bɛn nɛgɛma ka bɛn ni maaw olu ka ko faamuya cogo ye. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ i yɛrɛ ta Sida Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye Jean-Élisée Daou ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye armée a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw bɛ sen na jabalikaw fɛ Segu mara la u ye gosili kɛ yen Mawu Kucala marabolo fana na kunungo u ye tinbali kɛ yen fana min ye Mawukaw fɛ yen olu ta kɛra bi Pankuru ani dugumacɛw olu wasa don kɛlɛkɛcɛw y'u wasa don min ye Bamakɔ ni walekɛbaw la caman ye duuru don fiɲɛ na nka u y'u nɔbɔ ko kimɛliw bɛ sen na ni Ala sɔnna ma u na tila ka o jaabi di wolomasiri tɔgɔ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ baara in a bɛ ka kɛ marabolo kɔnɔna na a bɛ ka kɛ an ka sigidaw la cogo min na min ye jamana kɔrɔnfɛ fan fana fɛ baara bɛ sen na ten nin waati in na sa jɛkulu caman wulilen don k'u jɔ sa ko n'o y'a sɔrɔ FLA maaw u ta n'u bila bɛ se ka fɔ u ɲɛna ko sabula bi u ni Bamakɔ ni walekɛbaw bɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ se ka to ten cogo la tan f'a ka f'u ɲɛna u ye jɛkulu min ye ni Al-Qaïda kɔni don diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a dɔn k'a fɔ ko ni sini bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ma ɲɛ k'olu ni sini bɛ ɲɔgɔn bolo o fana ye Bamakɔ ni walekɛbaw ye k'u yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔna na hakɛ min ani ɲangini min kan ka ta ka da olu kan o k'o fana dɔw ka ko olu ka wulikajɔw kɔnɔna na wolomasiri tabaw dɛmɛbagaw n'o ye Irisilakaw ye olu ka ɲɛmaa ye kimɛli min bɛ tali kɛ anifisi baabu la Zeyi kumalasela yɛrɛ min b'u bolo o yɛrɛ de ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min na anifisi ko minnu kɛra maramafɛn minnu yera minɛn minnu yera fɛn minnu tiɲɛna minnu ma se ka tiɲɛ bolo sera ka da fɛn minnu kan ani maa minnu bɛ n'u sera ka olu minɛ fala ye ko sɔrɔdasi cɛ 30 b'u bolo kɛlɛkɛcɛ 30 b'u bolo terroriste ka maa minɛlenw ani minnu ma se ka taa n'u olu ma se ka bɔ u nɔ na fiyewu
u y'u bolo da olu minnu ka Bamakɔ ni ka wale kaba olu de b'u bolo. N'an segira ka na Bamako fala ye cour d'appel kiiri min bɛ senna n'o bɛ tali kɛ colonel major Kasum Goyita la ale ni a nɔnɔw maa 5 fala ye kiiri ɲɔngirila han. Kiiri ɲɔngirila dɛ ko kuma daminɛna kunungo min ye Kasum Goyita ye u y'a ɲininka ko k'ale dɔnko tɛ ko la ko min n'ale wele no kana kɛnɛ ka fala ye. A bɛ se ka min f'u ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min tun bɛ yen Bandaw ale ni Asimi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u nana wolo nin ko in na ko nka ko Fangandaraki ko ale dɔnko t'o la. Ale kɔfɛ u ye welewelemada bila sa min ye Balo ma agence Balo o fana nana sego kuma kelen ka fala ye. Goyita ale ka lamɛnniw bannen kɔ ka bɔ yen pewu ani Balo kunungo tile kɔnɔna na bi baara bɛɛ lajɛlen kɛra ani kunungo baara bɛɛ lajɛlen kɛra sa secrétaire général min tun bɛ Kulubakaw fɛ yen n'o ye Kalilu Dumiya ye ale ko k'ale yɛrɛ kamana gannen o fala ye ko yanni k'ale y'a mɛn ko ale minɛnen don coup d'état ko la koyi. Kiiri sigilamaw ye ɲininkali busan na taa sanfɛ k'a lajigin cogo o cogo fala ye a ma bɔ a kumakan kan dɛ. A tɔ laban nana kɛ mun ye sisan soldadonbaw ko maa min yɛrɛ nin ko bɛ fɔ ko ninnu ye coup d'état kɛra fala ye k'u k'o yɛrɛ wele ka na n'a ye. Sumala Bagayogo k'a tɛ dugu la ko nka k'a kan ka don sini juma. Ntɛnɛn kiiri bɛna na kurakuraya yaasa Sumala ka na dalu min b'a bolo fala i b'a dɔn kuma dɔw la n'i ye kiiri yɛrɛ sigicogo ni kiiri baarakɛcogo lajɛ i bɛ siran nka ni kiiritigɛla ɲɛnamaw bɛ yen ni sɛbɛn bɛ minnu bolo n'olu b'a dɔn k'u ka baara don u tɛ fɛ u tɔgɔ ka tiɲɛ u bɛ fɛ a ka kɛ ka ɲɛ kuma dɔw la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka kuma sɛbɛn ninnu caman bɛ yen u t'o ta ba la dɛ. N'o tɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ban k'a tan tayi k'a fɔ ko nin waleya de kɛra a ka ca Ala fɛ seere man tila ka wele a ko la dɛ nka komi kiiri de bɛ senna u ko Sumala ka na. Kiiri tigilamɔgɔ yɛrɛ ko Sumala yɛrɛ ka na u k'ale fana lamɛn ten. A kun fɔra k'a bɛ na sini juma ninnu ko n'a bɛ na juma o ka ɲi ntɛnɛn u n'a wele ka na nin ko in kɛra cogo di a fana ka faamuyali ye min ye a la kiiri na sɔrɔ ka taa dakura la sa i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na nin kiiri kelen ninnu kɛnɛ kan ye fala ye Rasbach Ben le Cerveau ale ni commandant Dawuda olu fana ka kiiri dɔgɔdalen don nin ko in bɛɛ lajɛlen senfɛ n'o ye chambre criminelle cour d'appel la yaasa ka se ka u ka kiiri ko sigi sen kelen kan. Ministre min bɛ mara kɔnɔna lakana ko kunna fala ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko polisi kura 1000 k'u bɛna olu ta n'a fɔ ma ko gardien de paix u bɛna olu 1000 ta min ye sapeur pompier ye sa n'a bɛ fɔ ma ko agent protection civile maaw olu fana ka sapeur de rangs u bɛna o maa 500 ta fala ye ko ni maa min b'a fɛ sa i tɔgɔ ka ye nin ko ninnu na i bɛ taa sɛbɛnw ta ani ka taa sɛbɛnw ɲini yaasa laɲini bɛ kɛ cogo min na sa ka taa a sɛbɛnw da a dacogo la na Ala sɔnna ma ministre Dawudu ale de ye sɛbɛn fa siri fala ye. Chef d'état-major armée fana kunna fala ye ale fana ko taliba bɛna kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan. Gendarmerie b'a la polisi b'a la garde b'a la ka taa se sapeur pompier ma olu fana ko sa ko o bɛna na dayɛlɛ n'Ala sɔnna ma sini an na jira o ko sɛnɛ in kan sabula olu ka sɛbɛn in ale ka jan kosɛbɛ. Segukaw fɛ yen Ala ka hinɛ a la ko bisi yɛlɛla chauffeur paranti dɔ ka fala ye k'a fa Segu kɔni Kita sɛnɛkɛlaw ko sɛnɛ daminɛ a ma k'u sago ye fɔlɔ dɛ nɔgɔ ma ye sɛnɛkɛminan maɲɔgɔlɔn tɔ si ma ye san fana ma ye fɔlɔ o kɛlen ka Kita sɛnɛko gɛlɛya. Gawokaw fɛ yen k'i min bɛ n'a fɔ ma ko Saneyi olu ye dugutigi kura sɔrɔ Saba ni Alasani Mayiga ale sigira dugutigi golo ka Gawokaw olu fɛ yen Saneyi kin kɔnɔna na Kulukoro station tigiw y'a yira sa ko tare nin waati in na u ye taji sɔrɔ fo ka min ye bilankɔrɔ sɔrɔ a ko la n'o y'u ka stocku ye k'olu fana bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan. Min ye Narakaw fɛ yen ɲɛfɔli bɛ ka kɛ DGCC maaw fɛ Nara n'a bolofara la a Tɛnkundugu la yaasa cogoya min na fɛɛrɛ mun sigira sen kan n'o ye moto ko ye u bɛ se k'a faamuya cogo min ye général de brigade docteur Amara Dumbia n'ale Nara gouverneur fala ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan DGCC bolofara min bɛ Narakaw marabolo kɔnɔna na o fana tun bɛ yen ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye. Maasina musow bɛ ka wuli ka jɔ kɛ se ka kalansen sigi sen kan dɔ bɛ se ka fara u ka dɔnni kan cogo min na fala ye ko min ye cité administrative la ministre ka baarakɛyɔrɔ
ko maa yɛlɛkɛ ka mobili tɛ dɔ ye tuguni maa yɛlɛkɛ kɛ anw visitɛriw kɛ maa si ka mobili tɛ dɔ tuguni n'i tɛ baara kɛ yen nka n'Ala sɔnna a ma sini an na nin ko tɔ fɛsɛfɛsɛ sabula min ye colonel major Mao ye Mohamed Lamine Mamadu Magasuba Samake an n'a ɲininka an ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nka bi kɔni ni kunu an ye nzole da dugu kɔnɔ fala ye an ye mobili caman jɔlen an ye ɲininkali kɛ u ko si tɛ yen ko mobili de tɛ don a kɔnɔ tuguni tɛ baara kɛ yen n'Ala sɔnna a ma ni maaw ye min fɔ an ye sini sɔgɔma an n'aw da maaw tulo kan u ka se ka faamuyali ko la n'o ale bɛ minisiriw ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ale de bɛ a lakana ko bɛɛ kunna min ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye sini an n'aw da maaw tulo kan sɔni sa OMT an b'a ale ladon. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw i n'a fɔ an y'a fɔ an na cogo min na kabini wuladafɛla in na min ye maa min an bɛna bisimila bi ale tɛ an ka kɛnɛ in dunan ye fiyewu Usumani Mamadu Tarawele bɛɛ lajɛlen b'a wele ko OMT min ye M5 RFP ni cɛbaw tun b'a la k'a ye minnu tun bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa min ye M5 RFP ye denmisɛnninlakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min y'a kɔnɔ a wulikajɔ n'a ko bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se fanga dafirili ma OMT a tun b'o la maaw yɛrɛ y'a dɔn tɔn min na ani baarakɛda min na ani cɛsiri min na kosɛbɛ o ye Sumala Sise nɔfɛ baara ye o de nana se M5 RFP fana kɔnɔna na ka wulikajɔ kɛ ni denmisɛnninlakaw ye madula ni janjo kɛra OMT kɛra fo n'a kɛra don min na u ye tɛgɛ da yɛrɛ kan dɛ u ye tɛgɛ da o kan don min na n'o kɔni tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛra OMT na fo ka taa se coup d'état ma o bɛɛ y'a sɔrɔ OMT bɛ kaso la OMT
Inisu. Mashallah alhamdulillah la bila na travelé. Ko be cogo di? Am ala tonne am ala fama la barkata sawa. Akara fama nga maga nyine. Da vraiment karat le flani. Bisuina amna na babu ke. Mashallah. Ay ka fo ni wati la na ma chaman da dele. Maw nyina ko u da dele no ku tei. Anya fu yo bei faso jola bela jele ni ta fa ni ta ika ko ke cogo do. Suina amna na masala sabla nya ka fo ni wati na sanduru temena aw ka wuli ka join yere kunkun ye minye ana dofo ola demsen la ka uluka ko be chogodi bi aw yere ka ton kono na ola be chogodi bi alno asoro ton nun tei abe bara munu na bi faso de ma wala be sa ka chogodi yele mami na ya nyina ko be chogodi yere terikew dow musaka fo do yi baraka nyongo no e dawda konate uluka kiri dogodale no fana ni hakilna mbi bolo la fana ana olu bela jelen fo babu kono OMT mogo wore ba lenga fo OMT enani yere soro ni konu yere la chugodi ni politique ko ni fem na chugodi enana chugodi Kasim dogol me chogoro wa don te don ne Kasim me ala fo ka barkata ka anfle bako na la me bako be bela jelen fo malion fo vraiment uga sangela uga munyo ka sabalila nyai bi jamana nye bi soro jamana do nya famia yuda de o munyo sabalila ali bi ala ko sabalina munyo nge ere jamana ka basigin tanya kama autorité munu mangu na Kasim amu fo ka chesirila amu fo ka wulika jola o jero ni ne ko ka jogwa de ma ko bi uga jamana inta gela ba kono men nala sonoma anu ga deme abenye wala ka nye fene korambi era fu ka tasini wulika jola ani ka kuna fundi tugo nyuma malion ma nu ilama yo be lafia u jabe sigi surtout mala mu ko ka ugo na me na nga foli fie ibi ga mu ku yala de ba don so ma fe clé fe chou fe en temps réel kuma mu fu ya nu be fam yeto u go jabaran sola nu ye lame abe basiki ni akle sigi musuma u sugo go baraka lafia la ala de ba don ala ki sarola anyo kyo kuma fora ganya korot batita la ne OMT Ousmane Mamadou Travelé o yen toga yem faye Mamadou yem OMT soro kanto lycée Asika Mamadou la kanto 10e na Ousmane Travelé chamaro me classe kono be fa to di kan ame mo wolon la igara tete nu nyona esa o luka ta so lateni be fa atete fana tete nana tene o ne fene ga OMT na ala tene na bebella no e Suleiman Yakuba Sidibe ale de ko sa ko ko nin ko inchara amanu turu chara classe kono ale atete take atete ko ale bo fa to ko ale o faroka be tuguro fana ko donc o hagla jige pour que ira mo ka fa ke école sula ma chama c'est vrai na Kasimu chara be Traoré Musa na fara do ta ko ni to bo do ka bo nyana ngagla time fana beti agarate wallahi mashallah on ya soroti o le ya kono anya ayam ke licence kala ka bo nga ke igila ka ke faculté de sciences juridiques et politiques là Kasim an yɛrɛ nana politique kɔnɔ cogo di depuis 2000 oui an bɛ se k'a fɔ depuis 12 kilisi kelen o y'a sɔrɔ anw ye ATT kanubaga ye anw y'a tanu depuis an ka dɔgɔ a ka kɛta n'a ka fɔta fɛ kilisi wulilen an ye réalité dɔw faamuya an ye ko caman ye an da donna fɛn caman na a ye mun kadiri fɛ souvent a ye mun utiliser k'a kɛ polisi mɔgɔw ka bolodɔn fɛn ka u ka ɲinifɛnw ɲini an ye utiliser olu sira fɛ o temps fana an fɛn ye maa hakilimaw de an ye maa faamuya olu ye an nana ye k'a fɔ 2012 bɛ ka taa sira min fɛ an ye fɛn caman faamuya bon politique nana diya an ye fo an nana don a la mais en 2013 ne ye Ibrahima Boubacar Keita de soutenir en 2013 o y'a sɔrɔ an bɛ sabati 2012 la ani Musa Ba ninnu an jɛra diinɛ ka d'an ye n bɛ diinɛ la n ye tiɲɛna kalanden ɲuman ye fɛnɛ o faamu so kɛrɛfɛla la voilà Xavier bɛ yen an ye Xavier den wa an ye Xavier kanubaga ye an ye Ibrahima Boubacar Keita de soutenir mais fanga kɔnɔ an nana ye ala ko tiɲɛ an y'a soutenir kun kama ani an ka kalifa a y'a dɛmɛ kun kama i bɛ ka ma o kun fa an kɛra ladire tuma min na a bɛ fanga kɔnɔ an hakilina ye mun ye an y'olu fɔ an ka mouvement fɔlɔ nana an tɛ a banna la an y'an yɛrɛ o la o ɲɛna surtout ne bɛ quartier min na Bagadaji ne tun ye jeunesse ka président ye komi ne la n kun ye vice président ye fɛnɛ mɔgɔw tun b'an lamɛn o kɛra an taabolo n'an tasira parce que an ye duba kɔnɔdenw de n'i ye Bagadaji fɔ n'i ye Ɲarela fɔ n'i ye Bozola fɔ n'i ye Minɛkura fɔ n'i ye Misira fɔ a bɛɛ dubaw de quoi an mɔna dubaw de kɔnɔ duba kɔnɔ mara fɛnɛ mɔgɔ marala ye i bɛ se ka jama mara parce que muɲu bɛ yen sabali bɛ yen kɔrɔ Kasimu an y'o de kɛ an tɛ a banna la en 2017 an sera k'o kɛ commune de la ne yɛrɛ kɛra u ka porte-parole de ye o bɔlen kɔfɛ an nana don à travers Cɛbilen Dramé ala ka ɲinɛ la bɛ tiɲɛ so ale ka hakilina dɔ senfɛ an y'an yɛrɛ sɔrɔ Sumala ka coalition kɔnɔ ka se ka Sumala dɛmɛ en 2018 an y'an se kɛ an y'an diinɛ kɛ an y'an ŋaniya yira an se fɛn fɛn an y'a kɛ an nana ye k'a fɔ anw ye fɛn fɛn miiri Sumala kan 2013 kɔrɔ vraiment an y'a jɛ mɔgɔ f'i ka kɛ hɔrɔn ka kɛ ladiri ni filila i ka bɔ i k'a fɔ an ye tiɲɛ ye k'a fɔ et puis an tilenna an y'a dɔn k'a fɔ maa min don maa masumalen don a faso ka d'a ye an ye initiative fɛn fɛn ta 2018 élection kɔfɛ
an y'a ye k'a fɔ a gɛnna tiɲɛ kan transparence kan mais a ka élection jaabi min nana la mais n'anw wulila parce que an ye jeunes ye an galabu ka kɛnɛ an bɛ kɛ mankan ye kuma o kuma a b'an dala sa a y'a fɔ ale ka jamana ka bɔ a bolo a tɛn'i da don olu la mais an ka muɲu ka sabali n'an ta ye tiɲɛ n'a sɔrɔ ala ye fanga don ale bɔgɔ la a b'a sɔrɔ a dalen b'o de la o de cadre kɔnɔ an nana FFD créer Front pour la sauvegarde de la démocratie fin 2018 an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ ne yɛrɛ ka mouvement kun ye collectif de jeunes leaders du Mali ne ni Mohamed Bill Traoré an fila deuxième olu fɛ Bill ka don Sumala ka FFD kɔnɔ awɔ an séjouré kɔnɔ o temps kɔnɔ Bubu nana comme premier ministre Bube talen kɔ FFD nana jɔ o kan FFD sapu nana créer Cɛbilen fɛ Cɛbilen ninnu taara an tora kɔnɔ parce que an y'a fɔ hakilina min i bɛ k'a la mɔgɔ minnu b'a kɔ bi ŋaniya min b'a la bi a ka di jamana ka d'a ye mais a kɔrɔla bi a tɛ se ka kunun effort min b'a bolo a tɛ se k'o kɛ donc an mago bɛ mɔgɔ kura la maa min bi faso kanu b'a la relation b'a la ka jamana in bɔ juguw bolo an tora Sumala ka hakilina kɔ fo ka na élection législative kɛ Sumala taara janfu kɛ campagne na a n'a campagneur u minɛna ye mais an tora yan an ma hakilina falen ka na M5 RFI créer à travers FFD Semasi ani mouvement Malikura MMK an yɛrɛ kun ye FFD jeunesse ɲɛmaa ye an y'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an ye kɛlɛ kɛ tiɲɛ kan tilennenya kan an y'a kɛ ni Maliko de an y'a kɛ ni Mali hakilina de fo kana nɔ bɔ Kasimu nɔ bɔlen fɛnɛ fanga binnen le 18 août 2020 an ma bɔ an nɔ la dɛ an tora M5 kɔnɔ même si an sɔrɔla surasiw dɔw fɛ an n'u ka jɛ ka baara an ko ayi an ni dɔw de jɛra kunun tiɲɛ kan tilennenya kan n'an y'a dɔn cɛkɔrɔbaw don mais an tugur'u kɔ parce que o fana y'a dɔn Maliko de don o y'u bilala anw ye o kama an m'an yɛrɛ M5 de kɔnɔ an t'an yɛrɛ coalition wɛrɛ la an tora M5 kɔnɔ CNTO sigira gouvernement sigira an hakilina ma falen Maliko de don an y'a tinti ka yira k'a fɔ kɛlɛ kɛra hakilina mun na baara tɛ ka k'o kan finalement an nana se juin 2021 ma sɔrɔdasiw nana faamuya k'a fɔ tiɲɛ b'an bolo an ta ye tiɲɛ ye olu tun ye baara daminɛ sira min fɛ a sira jɛlen tɛ u seginnu kɔ u y'an wele de k'an sigi an n'u masalala a kɛra président militaire la Kati mun de bɛ yen an bɛ se ka kɛ Mali an ka hakilina ye min an fɛla ye min ye an ko anw don anw tɛ o mais an ka hakilina ye nin ye nin y'an ka hakilina ye n'aw sɔnna ma a ka baara kɛ n'a ye n'a kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye jamana in m'a yɛrɛ sɔrɔ o de ye maliyɛnw bɔkun ye mɔgɔw sɔrɔ o la mɔgɔw taara kaso de la mɔgɔw dɔw kɛra lujuratɔw de la o de y'an ka laɲini ye o de y'an ka fɔta ye u ko bɔn an bɛ primature da o yɛrɛ ma comme aw de bɛ baara in dɔn aw de ye baara in dilan aw yɛrɛ k'a bila an y'an ka jɛ ka baara in kɛ Kasimu o kɛlen kɔfɛ an ye bɛɛra k'an unanimité ka docteur Sukali Kokala Mayiga ka désigner mais jeunesse fɔlɔ de y'a soutenu même si n'a kɛra gɛlɛya kɔnɔ comme jeunesse y'a soutenu bɛɛ fana bɛnna kan o jeunes sɛgɛnna u tɔɔrɔla u tilenna M5 ye an k'u ka choix ta an k'o bila ɲɛ sinon ni élection kun kɛra ɲɛ yɛrɛ ma n ba dala ni Sukali kun bɛ n'a don mais jeunesse y'i jɔ a jɔyɔrɔ la n ka foli bɛ M5 jeunesse bɛɛ yan yɔrɔ la parce que tuma min na ma fara mais a y'a sɔrɔ dɔw bɔra n na an ka belebeleba dɔw kun bɔra n na voilà Saliya Ture kun b'a la n ka foli b'a yan ani yɛrɛ kɔrɔkɛ ani teri ɲuman Ben le cerveau ale jɔyɔrɔ bonyana M5 ko la ani président Nusar olu kun taara ani Mulaye Keyita mais anw tora yen anw y'a dɔn k'a fɔ hali bi laɲini a ma ban n'an bɛɛ yɛrɛ kɛra fɛn kama a ma dala n'a bɛ ɲɛ mais anw y'a maintenir alhamdulilayi mashallah san 2020 utu kalo ka na se bi san 2026 ma OMT aw kun ka wuli ka jɔn aw ka galabu kɛnɛya kɛkun tun ye min ye sira bilara wa bɛ sira bɛ ka kɛ ni IBK yɛrɛ gɛnnen ka bɔ fanga la kɔrɔ Kasima ma Ala fo ka barikada ni ne ye ɲininkali nafama ye maliyɛnw hakili bɛ mun na n bɛ tasi blague kɛ minnu ta ɲɛ M5 ko la an bɛ mois de juillet la hakili ma bɔ a faamuya an ma fɛn ɲini an yɛrɛ wa minnu ta ɲɛna an ma bɔ k'a fɔ olu ka taɲa an bɛ ka kɛlɛ k'o de la ayi n'an kun y'a dɔn olu bɛ taɲa olu yɛrɛ tun tɛ bɔ mɔgɔw k'a faamuya an bɔra ni hakilinaba dɔw de hakilina fɔlɔfɔlɔ kun ye min ye jamana yɛrɛ taasira kun man ɲi insécurité kun bonyana jamana kun dɛsɛra a yɛrɛ kɔrɔ jamana kun binna justice kun man ɲi kalan kun man ɲi foyi de kun tɛ yen i sigi tɛgɛ sin ma kuma mun jɔlen don a sen kan o de kun y'an bɔ kun ba yen hali élection jamana kɔnɔ a kun tɛ yen élection jɛlen kun tɛ yen ni élection kɛra 3e tour ni 4e tour de kun b'a la donc mouvement caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ o hakilina de la bɛɛ ni nakun don bɛɛ ni nasira don mais nafaba kun ye min ye k'a fɔ Ibrahima Boubacar Keïta a bɛ tiɲɛ sɔrɔ bi a dɛsɛra a sera a dan na jigiya kun t'a ye a parti kun t'a bolo a kɛrɛfɛmɔgɔ kun t'a bolo a conseiller kun t'a bolo Malikura ka se ka na o Malikura la an ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'i ye 2020 na ka se bi ma bɔli kunba fɔlɔ kun ye min ye n'o ye insécurité yɛrɛ n'o ye armée ka sira ye bi ne bolo ni ye maliyɛn ɲuman ye bi i bɛ Ala fo i b'a barikada Mali armée de 2020 à 2025 bi bɛɛ bɛ kunkɔrɔta ni Mali ye an ye mɔnɛbɔ denw sɔrɔ an wasara an ye kunkɔrɔta sɔrɔ an ye bonya sɔrɔ farafinna bi an bɛ jate jamanabaw fɛ kunun an ye wele bila jamanaw ma u kɔni an bɔ bolo la an dɛsɛra en 2013 o binkɛra an kan an tɛ se an yɛrɛ kɔrɔ se t'an ye dabali t'an ye olu maa minnu bɛn'an dɛmɛ olu yɛrɛ kɛra an kɛlɛbagaw ye olu kɛra an dɛsɛbagaw ye olu de y'an ka jamana tɔ feere ka d'an bolo don min na an b'olu gɛn 2021 o b'a sɔrɔ armement minnu b'an bolo bi a tilancɛ ta ka tila ka n'an kɛlɛ k'an détruire k'an faiblir
o b'a bi o banna jɔn y'o kɛ bi minnu bɛ fanga la bi le général belebele Assimi Goïta n'a tɔw o b'a yira k'a fɔ ko caman avancé ra justice sira fɛ fɛn caman avancé ra o t'a yira k'a fɔ gɛlɛyaw t'a la dɛ gɛlɛyabaw bɛ yen mais taalen ɲɛfɛ an da bɛna don la mais fɛn caman ɲɛna n'o ye kunnawolo ni bonyaw ma bi. ayiwa OMT a yira k'a fɔ min ye san 2021 o yɛrɛ y'a fɔ nanzarakan na ko rectification yaasa ka se ka segin u kɔ yaasa u ni M5 bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka n'i ye ɲinan san lajɛ ka waati tɛmɛnenw lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ mouvement min yɛrɛ kun sigira n'o ye M5 yɛrɛ fɛ yen bi na a ma ɲɛnɛma si tɛ yen bi min ni sɔrɔdasiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo aw ni sɔrɔdasiw ka fɔɲɔgɔn ɲɔgɔn in mun nana n'a ye fo k'a kɛ bi aw yɛrɛ ni u tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kasim M5 tɛ yen bi fɔlɔ mɔgɔw k'a faamuya M5 kɔni tɛ yen mɛnɛ mouvement politique fana tɛ yen bi Kasim de 2020 kana bila bi la yɛlɛma caman kɛra fo an ka tiɲɛ fɔ M5 talonna yɔrɔ dɔw la hali militaires talonna yɔrɔ dɔw la mais olu ka talon yɛrɛ ka corriger 2020 kana bila 2021 na n y'a f'i ye u filila u ye sira jɛ mais u y'anw de wele k'an sigi hɔrɔnya la tilennenya la k'u ka tiɲɛ k'u ka fili ka segin an ma an ka segin an ka kuma an bɛ fɛ ka segin u ma cogo min na an y'a ɲɛf'i ye ka segin u sɔnna an ma o kɛra hɔrɔn ye u ka layidu timɛ ye an ye mɔgɔ min d'u ma o k'a kɛ premier ministre u y'a di an ye baara f'u ye taasira min na u sɔnna u y'a kɛ bɛnkan dɔw tun b'an n'u cɛ o bɛnkan taasira an yɛrɛ de b'a bɔ a ma an ye mɔgɔ min di ka kɛ premier ministre ye an y'a désigné kalo o kalo an n'u bɛ sigi an n'u bɛ kuma de jamana taabolo kan mun de ɲɛna mun ma ɲɛ o M5 kɔnɔ comité stratégique de tun bɛ yen o de tun ye M5 ɲɛmaayaso ye olu bɛ kuma M5 tɔgɔ la olu de bɛ hakilina ta M5 tɔgɔ la M5 tɔnɔ bɛ to a kɔnɔ o comité stratégique fana la bolofara de tun b'o la quoi o bolofaraw n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ comme FFD an ko Mali CMAC ani Sénégal tɔn wɛrɛ tun b'a la ani coordination nationale de la jeunesse ani coordination nationale des associations ani femmes an bɛɛ de mana ɲɔgɔn sɔrɔ o de comité stratégique o comité stratégique de kɔnɔ bɛnkan dɔw tun bɛ yen ɲɛmɔgɔw tun b'u sigi ka sigi ka kuma jamana taabolo kan kalo o kalo naani sɔrɔdasiw kan ka sigi ka kuma o sira ma se ka bɔ a sira fɛ parce que mɔgɔ min yɛrɛ ka ɲɛmaa ye o y'i donna an n'o cɛ a ko sɔrɔdasiw fɛla tɛ ale yɛrɛ fɛla tɛ a ka d'ale ye kuma min bɛ an bolo kalo o kalo an ka adresse ale la ale bɛ taa adresse la ale bɛ retour k'an ye bon jama fanba sɔnna o o don o ko kelen taara ɲɛfɛ mɔgɔw nana k'o bɔ a ma o ma se ka bɔ a ma parce que a y'a sɔrɔ accord dira ka ban filanan na mɔgɔ min y'an ka premier ministre ale de tun y'an ka ɲɛmɔgɔ ye donc n'anw tɛ sɔrɔdasiw ye bilen an b'ale de ye quoi anw b'an adresse ale de la ni fɛn bɛ yen n'a ma ɲɛ o ye an ka kan de o y'an ka mɔgɔ de ye M5 ni sɔrɔdasiw ka fɔ ɲɔgɔn fɔlɔ-fɔlɔ nana cogo di gouvernement delila ka falen don dɔ samedi don dɔ fɛ M5 ma bɔ a kalama mais M5 ministre bɛɛ bɔra fo n'a bɔra mɔgɔ fila la premier ministre docteur Sogolo Kɔrɔba Mayiga ani ministre de fondation Mayiga Ikasa Mayiga olu fila de tora yen M5 ye yɔrɔba dɔ kɛ premier ministre fɛ yen ne ye Sogolo Kɔrɔba Mayiga ye an ma nin faamuya en tant que le président du comité stratégique ale M5 ka bɔ gouvernement na tan et puis o tɛ problème M5 bɔra gouvernement na an bolo a bɛ falen ni M5 membre de parce que accord politique de b'an ni militaires cɛ n'accord politique de mɔgɔ cɛ n'a bɛ bɔ a ma an bɛ sigi de donc premier ministre y'a don ale ko non président a wele a ye bonya d'a kan ale yɛrɛ sɔnna a ma o don kɛra fɔɲɔgɔnba ye au sein même du M5 yɛrɛ pe furufurugu nana mankanw nana mɔgɔw fara ɲɔgɔn kɔ depuis o don fo ka na se Sugali bɔdon ma M5 comité stratégique majorité y'a décidé o ka Sugali bɔ ɲɛmɔgɔya la a tɛ se k'a to premier ministre la ka tila ka M5 gérer a bɛ M5 affaibli ale ɲɛ b'a ka intérêt la o de nana ni problème camanba ye Imam Umaru Jara deuxième majoritairement M5 fɛ ale tun ye deuxième vice président ye ka n'a bila président par intérim na hali n'an ka taa assemblée extraordinaire la ka président kura sigi o nana Sugali affaibli M5 yɛrɛ tila ka lettre ci à travers comité stratégique min sera ni Umaru Jara kɛra président ye administration territoriale la k'a fɔ anw de tun ye Sugali désigné ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye mais a bɔra ɲɛmɔgɔya la mɔgɔw k'a faamuya ka ɲɛ M5 yɛrɛ lettre ci sɔrɔdasiw ma an ye mɔgɔ mun di o ka kɛ premier ministre ye an ka mɔgɔ dilen tɛ bilen a ma ɲɛ nka o y'a sɔrɔ o tilalen don dɛ o y'a sɔrɔ an tilala n y'o de fɔ ale fana tun ka comité stratégique b'a bolo non ale ka comité stratégique la base tun tɛ yen sans mentir mɔgɔw tɛ se k'o dɔn non an minnu kɔnɔna la an b'a dɔn aw b'o dɔn mais est ce que mɔgɔw minnu bɛ marali kɛ olu t'o dɔn olu t'a dɔn nin fanga ka bon nin fanga ka non olu b'a dɔn parce que don min na an bɛ Sugali désigné ka kɛ premier ministre ye jɔn taara n'a lettre di sɔrɔdasiw ma c'est le même Umaru Jara ale de taara n'a ye a don an tɔgɔ la ale de tun y'an ka intermédiaire an n'u cɛla ye o don min na fɛnɛ comité stratégique ye lettre bila ka to ka Sugali bɔ a la ale Umaru Jara kelen de taara n'a ye tuguni mɔgɔ t'a yira k'a fɔ ko nin fanga ka bon ni nin ye non parce que fanga ko ye min ye o y'an tunu min mais tant que n'an dibisera an faiblira aw yɛrɛ y'a faibli an yɛrɛ y'a faibli
parce que dɔw y'a faamuya minnu bɔra gouvernement na u man ka bɔ a la tan n'u bɛ bɔ a la M5 bɛ sigi de ka kuma u ye nin faute de kɛ u ye nin erreur d'u sɔrɔ u bɔra gouvernement na bonya bɔ yɔrɔ la mais M5 bɔra la fɛn M5 mɔgɔw y'a mɛn cogo min na M5 yɛrɛ y'a mɛn ten de an ka ministre bɔra la an yɛrɛ bolo an ka ministre dɔw ye baara dɔ kɛ aw tun bolo aw ta ye fanga ye non an bolo an ta bɛ fanga la parce que fanga hakilina bɔra na a kɛlɛ anw de y'a kɛ a tɔrɔtɔrɔ anw de y'a kɛ a laɲini anw de y'a kɛ n'an m'a kɔnɔ n'an ye fili kɛ a fili kan ka fɔ an ye aw bɛ kan ka gɛn ka bɔ a la mais n'an yɛrɛ ka ɲɛmaa ye kɛra an jɛmaga ye mankan wulila yen de kuma caman fɔra yen de fɛn caman ye ɲɔgɔn bila yen de tiɲɛ ka fɔ yen o mankan de kɔnɔ M5 yɛrɛ division min M5 tɔ affaibli k'a barika ban an filɛbaaw n'aw lamɛnbaaw aw sɔgɔlen don jaani na bi su in na min ye Usumani Mamadu Tarawele OMT ale de b'an bolo yan yaasa ka se ka hakililajigiw kɛ yaasa baara min bɛ sen na ani waleya minnu kɛra OMT mais bi ministre ba mun tun bɛ aw la a n'aw ka kɛlɛ kɛkun kun ye mun ye yalama halisa sɔrɔdasiw bɛ ka taa n'a ye o sira fɛ wa non sira jɛlen sira tilenni an bɛ ala fo ka barikada sira laɲini fɔlɔfɔlɔ kun ye min ye Mali ka k'a yɛrɛ ta ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka tiɲɛ fɔ bi ala barikala Mali y'a yɛrɛ ta ye wa Mali bɛ malidenw de bolo ɲɛmaa minnu b'an kɔnɔ bi olu ka laɲini u sɔnn'o ma k'an lamɛn gɛlɛya kɔnɔ tɔɔrɔ kɔnɔ u b'a dɔn ni bɛ tɔ la an bɛ dugawu kɛ ka yafa ɲini sabu Kamara taara la a tun b'a kalama an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ a la u sɔnna ka tugu o kɔ parce que malidenw ka laɲini don anw de ko yan Faransi ka taa anw de ko ministre man ka taa anw de ko an mago bɛ nin na anw de ko an mago bɛ nin na an b'a dɔn gɛlɛyaba b'a kɔnɔ dɛ parce que fɛn caman bɛ a tɛ se ka ɲɛ n'i ma sɔn muɲu ni sabali ma o muɲu ni sabali an ye jamanadenw la sensibiliser u sɔnn'o ma kɔrɔ Kasim bi ministre bɛ ka kuma san 5 bilan kan i tɛ se ka fɔ a bɛɛ ɲɛna wa bilan yɛrɛ kɛ kuma ma se fɔlɔ mais baara min kɛra san 5 an bɛ se k'o ɲɛfɔ ni fanga de banna bilan bɛ kɛ mais an ka bilan ka kɛ ko minnu kɛra ni ɲuman don an b'an da mɔgɔw kan ni juguman don an b'olu fana fɔ ni n ko juguman kuranko n'i y'o ta k'o lajɛ san 5 kɔnɔ c'est vrai transition nɔ tɛ mais u nana sɔrɔ kuran bɛ niveau min na u ma se ka fɛn fɔ o kan mun ye Mali ta ye o tɛ se ka faamuya hakili fɛ o san 5 bi hali bi an bɛ 6 heures o ye tiɲɛ o bɛ fɔ 6 heures de kɔnɔ n'a ka bon hakili ma ça veut dire que baara ma kɛ kuranko la transition fɛ ni tiɲɛ nana n k'o fɔ mais n ye sur le plan militaire n y'o f'i ye bi an ye 2e d'Afrique de l'Ouest la k'an to 15e an nana 2e sur 16 pays ça veut dire que an bɔra yɔrɔ jan dɛ kɔrɔ Kasim an nana bɔra yɔrɔ jan maa min na diɲɛ yɛrɛ tun b'anw fɛ yan à travers MINUSMA Barkhane Takuba olu ma se ka mun kɛ bi an ka armée bɛ k'o kɛ o ye wasa ye o kunkɔrɔta ye bi diɲɛ ɲɛbaaw na bi an bɛ ka diɲɛ wasa bi farafinna bɛ ka anw de layɛ bi k'a fɔ anw sera ka nin kɛ cogo di anw ye nin moyen bɔ min anw ye nin hakilila bɔ min o b'a yira Kasim baara kɛra mɔgɔw ɲɛ bɔra maa fɛ bi fo kana Burukina fara kan ka na Niger fara kan jamana wɛrɛw fana bɛ ka na fara kan bi sira wɛrɛw fɛ o b'a yira k'a fɔ belebeleba ko la mais e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ kuranko in na a ka se ka ɲɛnabɔ parce que o ye degunba ye bɛɛ bɛnna min kan bi k'a dɔn k'a fɔ ko transition yɛrɛ kɔni ni a bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ yɔrɔ la o ye kuran sɔrɔ baliya ye hali bi an yɛrɛ filɛ nin ye an bɛ ka émission kɛ panneau sababu de don dɛ n tɛ kuran tɛ dɛ Kasim transition jugu bɛɛ bɛ ka transition attaquer ni kuranko sira de o de ye bɛɛ kumada ye parce que o kɛra défense sira ma ne ye primature kɛ n ye fɛn caman faamuya kuranko in na kuranko in ne bolo transition tun b'a ta ba la au départ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ san 5 kuran yɛrɛ tun kana k'an bolo yɛrɛ c'est vrai an ka kuran fan caman an tun b'a ta Ivoire fɛ u y'a bɔgɔti parce que an n'u ka hakilina tɛ kelen an yɛrɛ ka jamana kunkanko kan o kelen ni bi cɛ san kun y'a sɔrɔ système dɔw bɛ an sera k'olu améliorer ala y'anw sɔn ji la fu cadeau ji bɛ se ka kɛ kuran ye an ka barrage ninnu est ce que an y'o dilan san 5 kɔnɔ k'a bɛn bi ma wa est ce que n'a dilanna est ce que a dilancogo ɲɛna wa filanan ye min ala y'anw sɔn tile la tile b'anw ka jamana kɔnɔ yan bi tile bɛ se ka kɛ kuran ye est ce que an y'an profiter an ka tile la wa an ye pɔnɔ k'o fɔ est ce que a kɛra ɲɛma wa mun y'a bali ka k'a ɲɛma tant que n'an tɛ sanction ta décision dɔw la a t'a to baara ka k'a sira fɛ maa dɔw de nana o dɔw bɛ dɔw kunna faama de nana ni ne ɲɛma de nana ni ne hali n'a tiɲɛna fɛn tɛ n sɔrɔ n'an ma bɔ o kɔnɔ a bɛ kɛ gɛlɛya de bi malidenw muɲuna malidenw sabalila malidenw ma da parce que u y'a dɔn k'a fɔ baara dɔ de bɛ ka kɛ o baara ka bon ni kuranko o dan mais o t'a yira k'a fɔ kuranko tɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan dɛ a tun bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan ministre caman de falenna ministre dɔw yɛrɛ tɛmɛna olu fana ye baara kɛ olu bɔra yen an yɛrɛ t'u bɔ kun dɔn et puis directeur tun bɛ yen directeur taara ale taalen ni bi cɛ kuranko binna de c'est vrai u ye problème fɔlɔ min fɔ an ye k'a fɔ système jeunes daminɛnen kuran bɔra 12 heures la ka na 6 heures la kuma dɔ la 3 heures la wa système jeune jɔra hali bi an bɛ 6 heures la kuma dɔ la an bɛ taa 2 heures la kuma dɔ la an bɛ 24 heures kuran yɛrɛ tɛ sɔrɔ olu la fo EDM ka kuma ministre ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ mun nana n'olu ye mun y'a to an tɛ ka kɔrɔlen sɔrɔ bilen ka directeur Diallo tɛ yen an avancera kojugu ale retraite la kuran nana mun y'a bali Senegal de don wa baarakɛlaw de don wa ou bien ministère yɛrɛ de don wa ou bien état yɛrɛ de don wa wari de tɛ yen wa mun minɛ o walidenw na jamanadenw na pour que jamana ka redresser n'a kumana jamanadenw fɛ jamanadenw b'a faamuya a bɛ se ka régler cogo min na an bɛ don u da fɛ mais tant que ni kun tɛ fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw tɛ ko kalama baara ɲɛ man di fana quoi olu yɔrɔ fɛ défense bɛ yɔrɔ la
an ko fɔ ɲɔgɔn ye sur le plan sécurité alhamdulillah justice sira fɛ an ka dɔn jamana in bɔra yɔrɔ jan Kasimu kunu fɛn dɔ tun bɛ kɛ jamana in kɔnɔ bi o dabila la a bɛ mɔgɔw bolo minnu jamana mara kalifana minnu na kunu u yɛrɛ bolo n'i ye tiɲɛni kɛ n'i ye dunni kɛ o y'a bannen de o foroba misi mana foroba ɲɔ dun o foroba kuma b'o ban jamana y'an bolo kɔnɔ bi internation kelen kɔnɔ minnu ye dunni kɛ bi ni mun tɛ wo la dɔ y'a ta sara u ka exemple y'a yira bɛɛ la ka tila ka yira maliyɛnw na don dɔ an yɛrɛ bɔ fanga la n'anw bɔra fanga la an ye tɔw interpeller cogo min na k'u ɲininka an yɛrɛ bɛ ɲininka ten donc an kana misali maliyɛnw ma k'a fɔ dɔrɔn fanga de b'a mara i ka hakili to sini bɛ yen i bɛ bɔ fanga la sinikɛnɛ b'i ye o ko mɔ kama a mara ni tiɲɛ ye a magala ni tilennenya ye ne ye ministre transition kɔnɔ yan a bolo in fanga la interpeller la wa n ye mɔgɔ ye k'a to transition yɛrɛ kɔnɔ hali bi ministre dɔ fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ wariko ko dɔ jɔra la a sɔnna a ma a y'a sara manene wɛrɛ la an y'olu yan a n'a ɲɔgɔnna caman o b'a yira k'a fɔ justice fɛnɛ y'a miiri la kojugu ko wɛrɛ tun bɛ kɛ jamana la bi an kɛra komi batɛmɛ sira sariya sira fɛ sariya y'i jɔ a jɔyɔrɔ la bi olu kow bɛ ka jɔ fɛnbɛli caman bɛ ka n'o sira fɛ bi jamana yɛrɛ nafolo caman sɔrɔla bi n'i y'a lajɛ en 2020 ka se bi ma plus de 1000 et quelques milliards sariya sira fɛ dɛ mun donna jamana kɛsu kɔnɔ a ka ca n'o ye Kasimu o b'a yira k'a fɔ dunni min kɛra kunun wa dunni caman bɛ ka bɔ wa caman bɛ yen bi o bɛ ka ɲini u ka se ka di fɛnɛ baara bɛ ka k'olu siraw kan emploi sira fɛ bi jamanadenw dalen bɛ jamana fonction publique la kunun o tun tɛ yen mais bi o bɛ yen i ye jamanaden i bɛ ko dɔn i bɛ se ko la n'i y'a kɛ ni diɲɛ na i bɛ taa bi o donna bi kalan sira fɛn fɛn bi basigi commencera ka na fɔlɔ sur 9 mois la n'an tun ye 2-3 mois sɔrɔ an m'an waso mais bi an bɛ ka 6 mois 7 mois 9 mois yɛrɛ sɔrɔ ala barika la o bɛ ka fɛn caman sira fɛ baara kɛra saniya sira fɛ ani économie fɛ fo mɔgɔw k'a faamuya mun y'a to an jugu bi u b'u ɲɛsin an ma Kasimu parce que u y'a faamuya k'a fɔ jamana marabagaw y'a dɔn k'a fɔ u b'u ɲɛsin économie n'o ye développement sira ye président ka fɔ la les 3D défense diplomatie ani développement u ye mun kɛ bi an bɛ lakanabaliya kɔnɔ bi jamana mɔgɔw bɛ basigi la o bɛ basigi baliya u b'a ɲɔgɔn ye jamana kɔnɔ u b'a ɲɔgɔn ye cogo di u bɛ usines attaquer usines ye civil de ta ye u ka kuma la kɛlɛ tɛ civil kun na u bɛ usines attaquer a n'an bɛ ka sirabaw dilan jɔnni b'a dilan civil de don u b'olu de attaquer pour que olu ka minɛnw détruire pour que ka se ka dɔ bɔ jamana développement ka talan ni élan na f'an k'o de faamuya jamana autorité wulijolen don hali système min b'o la tun bɛ attaquer civil de tun b'a boli jamana autorité wulijolen don ka moyen dɔ bila en place pour que k'o baara ninnu bali fɔlɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ jamana ka se ka développer an k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni don n'an jɛra k'an tɛgɛ ɲɔgɔn ma ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn kɔrɔ. ayiwa aw yɛrɛ M5 mɔgɔw yanni M5 ka ci yanni parti politique ka ci aw caman kun nisɔndiyara CNT sigiliko la nka an nana ye k'a fɔ wagati dɔ la aw yɛrɛ kɔni kun ka jalakili bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka système ma fo a nana kɛ yanni aw ka premier ministre yɛrɛ ka don ko in kɔnɔna na ale yɛrɛ ye fɛn caman fɔ a taara don min na premier ministre la u y'a ɲininka CNT kɔnɔ n'a bɛ se ka segin o kuma dɔw kan a gɛlɛyara a ma bi e yɛrɛ ɲɛ bɛ CNT jɔyɔrɔ la cogo di transition kɔnɔna na. Kasimu fo an k'a faamuya CNT bɛ sigi don min na 2020 a ma sigi sariya kɔnɔ sariya min yɛrɛ fɔra CNT sigi o de to M5 ye CNT attaqué a ma don o ma an ye plainte dɔ tribunal la cour suprême na k'a fɔ jamanadenw ye assise kɛ mun fɔra a ma kɛ ten o ye tiɲɛ de o an tora an ka dalakan kɔnɔ mais an nana accord politique sɔrɔ mai 2021 bandɔw ninnu taalen kɔ tuma min na accord politique la bɛɛ bɛ jɛ i ka fɛn dɔ de kɔ jamana ko kama o jɛli de kɔ M5 a fɔra M5 ka plainte retiré M5 ko n'ale ye plainte retiré o ma plainte mun ye sɛbɛ ya sɛbɛ don plainte donna an kun ka jaabi yɛrɛ ma kɔnɔ a fɔra ni M5 ye plainte retiré sisan maintenant M5 ko non fo CNT ka tila ka sigi sariya kɔnɔ a bɛ sigi sariya kɔnɔ cogo di ni assise dɔ organisé o kun b'an ka 10 points kɔnɔ assise bɛ organisé majɛ min ye CNT jɔ o majɛ ka corriger a fɔra minnu ka ta u ka ta o tacogo la ka dafa n'a ye o de assise nationale la demande kɛra CNT bɔra 121 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 147 la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ o assise la maliyɛn bɛɛ sɔnn'o ma o la vide juridique min b'a kɔnɔ an y'o vide k'o dilan ka ɲɛ mɔgɔw k'a faamuya c'est vrai anw y'a attaqué an y'a critiqué premier ministre dɔrɔn tɛ dɛ premier ministre kun ka kuma ni M5 bɛɛ de tɔgɔ ye parce que mɔgɔw y'ale de ale de bɛ ka kuma mɔgɔw y'a comme ale de bɛ ka non an ka porte-parole de don an ka kuma lasela kun don a don a kumana ni M5 bɛɛ de tɔgɔ ye donc n'ale y'a fɔ ale kelen tɛ M5 bɛɛ de kun y'a fɔ wa an bɛɛ kan ka jɔ a la fɛnɛ parce que an bɛɛ de kun kuma kan don an bɛɛ de kun hakilina don donc o yɔrɔ la an bɛɛ de tila ka sɔn tuguni ka segin an kɔ ka da jamana yɛrɛ taabolo kan ani jamana basigi jamana ka laɲini mun b'an na o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an sɔnna ka segin an kɔ bi n'i ye CNT laɲini mun fɔra ale bi u ye caman kɛ mais dɔw b'a jɛ fo mɔgɔw k'a dɔn CNT yɛrɛ ye mun ye CNT de nana ka transition sariya ka se k'a tilen ka se k'u dɛmɛ baara la basigi ka na mais bi maa caman bɛ CNT kɔnɔ u ni jamanadenw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kalama o majɛ caman bɛ yen wa minnu bɛ yen n'olu fana sɔnna kuma ma mɔgɔw yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ u bɛ k'olu yɛrɛ lasiran kuma ma f'an ka dɔn CNT ye kumakɛyɔrɔ de wa CNT tɛ fɛn ye ka fanga dɛmɛ a kunkolo birilen CNT mun bɛ o temps de Sukɛli
an sente me bi défense bu ni ngota koro o tinyade sugal temps sente mu ga religieux kala on me gouvernement na non o sente ka rôle ka gouvernement ga défense ou fay philippe nous met ka fo bi mais bi sente même bi face à certains problèmes au dade nenu bi jamana no mo ko to la olu fele ka free amna ni basiki aba donc gouvernement fele ba donc afo ale te clientèle à 100% madje be bara bela philippe bara bela ni la fo ni mado ka so la ka fie i ka de be fili kono kore ka clean ni matin i ka fili fie dun itika défaut ni mi ka défaut avec tiene en bema c'est vrai c'est un moment ay bara ka bo akilima ka fo ou ma eli nominally mado fe ko ko bara kelen ye bi ko effort kelen ye bi anu ye loi ke mun ta bi anu ye code minier la bi i ba don afo nu ye da bablele le jamana i sona i mason fanga don mo achama fa no critiquer koro parce que olu ngani agbe kunu unyana ubna yala uma yala o ma ibolo be fe ni ma yala esika ko fe o olu ka jugumo olu be boda dungo ko olu sabote ko bara nyuma kelena me nyuma te beda fam go ka famia ka fo andoro do ma jeb sika ko bara la me adale le mai ne ba kono e ba kono mo wora ba kono anta kono na yi ma jemia an do mo ka bula ka suma aka seganye na abenya ambera tanya olu ele abenya jamana de fango de famia ko kasim ayiwa min ye jamana in yɛrɛ ye ɲɛmaa fɛn fɛn mana sigi o bɛ gɛlɛya min fɔ o ye maliden yɛrɛ ye an yɛrɛ ka se ka yɛlɛma ka se ka kɛ maa ye maa min bɛ se ka faso kanu ka kɛ faso fɛ ka faso baaraw kɛ M5 RFI kun ka kuntilennaba kun ye refondation ye o ko la o kun kan ka sinsin faso de ɲumanya taa walew kan bi e ɲɛ b'o ko la cogo di furancɛla fanga bolo. mali kura an b'a sira k'a bɛ ɲɛ n'i y'a ye bi maliyɛnw sera k'o muɲu sinon muɲu tɛ maliyɛn ta ye dɛ i y'a kala dɔrɔn a bɔra n'i y'a ye transition ye bi sɔrɔ maliyɛnw sabalila olu muɲuna tɔɔrɔ diyara a kɔnɔ hali mɔgɔ maliyɛnw y'a kun ka kɔngɔ kun ka dibi kun pour que baara ka se ka ɲɛ o ye mali kura taasira dɔ ye fɔlɔ ka temps di autorités ma k'an muɲu ka sabali an ka taa ɲɛ baara dɔ mali kura baara dɔ kun ye min ye autorités fana k'a faamuya u bɛ jamanadenw de ye u bɛ ka baara kɛ jamanadenw de u ka jamanadenw de lamɛn an y'a ye kɔrɔlen ni maliyɛnw bɔra ka mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kun t'a kɛ u bɛ kɔnfɔ mɔgɔw de t'a lamɛn mais bi jamanadenw mana mun fɔ autorités ye u bɛ ka t'o sira fɛ assise nationale ye décision caman ta bi an y'a ye autorités ye a bɛ ka caman bila en application o b'a yira mali kura bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don a dɔw bɛ a sira kan caman yɛrɛ a dɔw fana an bɛ k'olu makɔnɔ a bɛ se ka dan cogo min na komi ko bɛɛ dɔn dɔn de a tɛ se ka girin ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ne yɛrɛ bolo an talen ɲɛfɛ a bɛ ɲɛ n'ala ka jɛ wa an dalen b'a la a bɛ ɲɛ parce que ɲɛmaa minnu b'an kunna maa faamuyalen don maa kodɔnnenw don u ye mun ye kunun maliko la an m'a ye parce que olu ye nord kɛ u ye kɛlɛ kɛ u ye fɛn caman ye u ye fɛn caman faamuya fanga ka kalifa olu la bi u b'a dɔn bi olu yɛrɛ mago bɛ mun na u b'a dɔn an mago bɛ mun na bi u bɛna fiɲɛ bɔ d'an ma la tɛmɛ n'ala ka jɛ kɔrɔ kasi. san 2020 aw caman tun ye sifin ye halisa a bɛ sifinya la ka sabuya kɛ wulikajɔ ni timinandiya yɛrɛ ka kuma galabo kun ka kɛnɛ o ye politiki ko ta nasira ye nin waati na politiki tɛ yen denmisɛnnin minnu ye politiki ko ka baara ye olu ka siniɲɛsigi bɛ cogo di e yɛrɛ bolo bi aw jeunes. f'an ka dɔn politiki tɛ baara ye mais politiki hakilina de ka jamana dɛmɛ ka jamana dilan n'an y'o dɔn ka ban a b'a dɔn an kan ka taa yɔrɔ min na i b'i ka baara de kɛ ka sɔrɔ ka politiki kɛ o de tun y'an caman jɛ ɲɔgɔn jɛ parce que politisiyɛn minnu bɛ yen n'olu y'an faw ye n'olu y'an kɔrɔ u m'a ɲɛfɔ an ye ka ɲɛ u y'a fɔ an ye cogo min na k'a yira cogo min na n'i ma politiki yɛrɛ i tɛ fɛn sɔrɔ i tɛ ɲɛ sɔrɔ an caman y'an ɲɛsin o de ma an ni kalanna i bɛ laban politiki la fo an ka dɔn politiki ye jamana jɔ de politiki tɛ jamana baara i ka baara tɛ se ka bila ka ma f'i k'a dɔn ka fɔ an ka dilan mais an y'o de faamuya sisan kɔrɔ ka fin jeune caman y'a faamuya bi o de y'a to jeunes sɔnnen bɛ bi baara ma caman bɛ yen bi kunu u tɛ sɔn fɛn dɔ ma bi o y'a ye réalité kura changé la mɔgɔw bɛ ka sɔn réalité fɔlen na dɔwɛrɛ tɛ yen o non a tɛ yen o a tɛ yen o i sigilen ni élection bɛ yen i bɛ se k'i ka san wari sɔrɔ a la élection tɛ yen i bɛ san wari bɔ min a ma faamuya sisan mobilisation tɛ yen meeting tɛ yen caravane tɛ yen voilà bɔ communication wari ye nin ye nin wari ye nin ye o jɔra ɔ mɔgɔ caman ma se k'a kun o de wa ko yɛrɛ caya an ka taa élection na a ye parti politique a y'a nati non a caman kun tɛ bɔ fan kun bɛ sɔrɔ a la n'a fɔra élection dɔrɔn kun ni kun don an y'a kɛ koyi an b'a dɔn fɛn bɛ sɔrɔ a la tiɲɛ don fɛnɛ mais n'i y'a ye a bɛ sɔrɔ a la jamana de bɛ yen n'i yɛ taa élection na jamana de bɛ yen n jamana tɛ yen dun n jamana min basigilen tɛ dun ala ka n'a cɛ janya donc an ka jamana bila bɛɛ sanfɛ o jamana ka bon ni bɛɛ an ba de don. aw bɛ ɲɔgɔn kalama kɔni aw bɛ. non nin furusuru an bɛ ɲɔgɔn kalama. partout tɛ tuguni a baara ma nɔgɔn dɛ. a baara ma nɔgɔn mais an bɛ ɲɔgɔn kalama souvent ni ko ye jamana sɔrɔ i bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ joona parce que an bɛ groupe whatsapp kan an bɛ communiquer olu kan an hakilinaw tɛ kelen mais bɛɛ b'i fɛla d'a ma bonya kɔnɔ karama kɔnɔ anw de ye kelen quoi jamana sini anw ye wajibi kɔrɔ kasi wa an de bɛna jamana mara
an tɛna bɔ n'a yɛrɛ quoi c'est vrai ka kalan bi mais an b'a dɔn an bɛna nɔgɔya sini o kama an tɛna bɔ ni ɲɔgɔn ye mais an bɛ continuer ka hakilinaw falen bɛɛ b'i ka baara la bɛɛ b'i dahirimɛ sɔrɔ a yɛrɛ u ma mɔgɔ si ye giriwala kɛnɛ ma o kɔrɔ de bɛɛ bɛ dɔ la an dɔ ta ka bon ni dɔ ta ye o ye jamana yɛrɛ taabolo o ye diɲɛlatigɛ sigicogo yɛrɛ de mais an bɛɛ b'an se kɛ an ka manière la n'Ala ka jɛ ye. Ayiwa i teriw ani i jɛɲɔgɔnw dɔw bɛ kiiri ka bolo kan ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ n'a taabolo la an ye kibaruya sɔrɔ bi an caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ɲɛnama ye parce que ni mɔgɔw bɛ fanga ka bolo kan ni dati don i ka kuma na a fɔ man di nka komi bɛɛ lajɛlen b'a fɔ jamana in kɔnɔ sariya b'a yɛrɛ sago de la ale fana ka waatiw de b'a bolo nka bi an y'a mɛn k'a fɔ Arasbachi n'o ye Mamadu Yusufu Bacili ye ale ka kiiri dɔgɔdara min ye Ben le Cerveau ye hali n'o y'a sɔrɔ sa commandant Dawuda ale tɛ politique la sa nka syndicaliste don a bɛ se ka jate politique kɛnɛ maaw fɛ voilà a bɛ se ka jate politique mɔgɔw fɛ bi ninnu ka kiiri dɔgɔdali e yɛrɛ hakilina ye mun ye a ko la. Kasim o ye ko belebele de b'an bolo an minnu ye maliyɛnw ye an dɔw de don quoi an b'u jɔyɔrɔ don jamana ko la ni maa tɛ hakilina kelen na mais a bɛ se mun na o fɔ o de ye tiɲɛ ye Kasim ne yɛrɛ ka kɛ kumakɛla ye ka jamana kanu ta ni dusu ye n y'a ye Arasbachi la tiɲɛ ka fɔ n'a ma deli ka hakilina kelen na dɛ n ma don sɛgɛ la mais ale don quoi a ka fɔ tɔgɔ a ma élargi cogo min na en 2017 ka na 2018 la an tɛ a banna waati an tɛ a ban depuis an tɛ a banna ma se an y'a ye depuis u bɛ FCR ou mouvement dɔ la avec Milemo ninnu ni Sofa merci depuis Sofa ka na daminɛ ka na don an tɛ a banna la an y'a ye k'a ka jamana mara ye mɔgɔ caman vision de mɔgɔ caman na Mali ko la quoi ka Mali kanu don mɔgɔ caman la Arasbachi cɛsiri a la mais an donna M5 na an n'a tɛ hakilina kelen na mais o t'a bali an fɔ ɲɔgɔn kɔ an grand frère de don a bɛ sigi an yɛrɛ ka grand famille da la Bakaraji a ka fɛn caman kɛra yen o m'an fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi Ben le Cerveau ye n teri de n jɔɲɔgɔn don hali bi an bɛ ɲɔgɔn kalama ne dɔ de don à 100% hali sini a hakilina min b'a la o bɛ ne la mun b'a la wala an dɔ de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ne to kaso la dɔ la ka dɛmɛba de ka na ne ye a ma to n ka ɲani dɔ kɛ a ma to n ka tɔɔrɔ ni sɛgɛn dɔ kɛ ale sababuya la an bolo fili y'u sɔrɔ fili mun n'a bɛ se ka corriger ne bolo u ye temps min kɛ prison na u ye tiɲɛ dɔw ye o ye fɛn caman faamuya u bolo mun ye tiɲɛ kunun u yɔrɔ min na bi ani jamana taabolo ani u ye ka fɛn caman min ye ne bolo bi u mago bɛ liberté la jamana yɛrɛ taabolo kama jamana yɛrɛ ka basigi kama jamana yɛrɛ ka bɛn kama mais sariya de b'a dɔn o fana ye mun kɛ sariya de b'a kun dɔn sariya de b'a dɔn u kan ka mɛn kaso la ka se mun ma u man ka se kaso la ka se mun ma sariya b'o dɔn mais anw ye jamanadenw de u dɔ de anw ye anw fana ka kɛ ye min ye ka sariya deli ka jamana ɲɛmɔgɔw deli anw tɛ se ka foyi kɛ ka tɛmɛ o kan u bɛ se ka liberté sɔrɔ cogo min na anw bolo u y'u ka fili yɛrɛ ko ni y'anw ɲininka anw bolo fana n'u bɔra u ye mun kɛ kunun u tɛna sɔn o ma bi peut-être n'u bɛ élargi u bɛ élargi wɛrɛ la sariya kadiri kɔnɔ sariya majɛ minnu jɛ tɛmɛnen n ma dala n'o ɲɔgɔnna minnu sɔrɔ bilen an dɔw don malidenw don an bɛɛ ka kan jamana la wa an bɛɛ ka kan liberté la a bɛ se ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ kiiri ala ka a kun cɛ hɛrɛ la u bɛɛ lajɛlen ta ala k'u ni kunkɔrɔta d'u ma ani wasa d'u ma mais f'an bɛɛ ka dɔn jamana in ka kan bɛɛ la wa an bɛɛ kan ka jamana in tɔbɔtɔ an bɛɛ kan to jamana in kɔ jamana in bɔra yɔrɔ min na kunun a kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna wa an bɛɛ y'a ye fɛnɛ wa bi a yɔrɔ min na fɛnɛ a dilanna an bɛɛ ɲɛna donc an ka dɔn k'a fɔ baara min ka kɛ an kana k'a tiɲɛbaga ye an ka k'a ɲɛbaga ye an ka k'a dilanbaga ye jamana in ka jɔ ten sa an bɛ k'an baw tɔbɔtɔ cogo min na an ka jamana in tɔbɔtɔ ten an ba don kunun a y'a ka hakɛ d'a ma bi an fana ka hakɛ d'a ma an kana an ta ɲini a kan an ka ta ɲini an kan jamana ka ta ɲini basigi bolo la kɔrɔ. ayiwa OMT an ka kuru min kana se sara parce que n'an e tora yan babu a tɛna nɔgɔya e bɛ se ka su bɛɛ kɛ kuma na nka n y'a f'i ɲɛna cogo min na wagati min bɛ anw bolo yan o ye sisan miniti 50 ka taa se miniti 45 ma an bɛ se ka baara kɛ o de la panneau sanfɛla la pour que mɔgɔw ka se ka nimisiwasa fana sɔrɔ su in na wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin sifuw ma ka kɛɲɛ ni san 5 in tɛmɛnen ye ani i yɛrɛ ka kuma Ben le Cerveau ninnu kelen tɛ Arasbachi ninnu kelen tɛ Dawuda ninnu dɔrɔn tɛ maliyɛn caman ye fɛn caman faamu mɔgɔw tun tɛ ko dɔw dɔn fɔlɔ mɔgɔw y'olu dɔw faamu mɔgɔw tun tɛ degun dɔw muɲuni kɛ mɔgɔw sɔnna o ma mɔgɔw tun tɛ sɔn fana fɛn damadɔw bɛ yen u k'u sigi k'a lajɛ k'u bolo fila dɔw sen ka maa caman bɛ k'a to ko fanga ka se k'a ka baara kɛ nka min ye jamanadenw ye olu fana ka hakɛ bɛ jamana marabaaw fɛ denmisɛnninlakaw kosɛbɛ wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ma faso ale ka taga ɲɛ n'a ka sinsinni ni a ka dɛmɛni na don nataw kɔnɔna na. o ka se mun fan sifuw ka dɔn jamana bɛ anw ye a sini anw ye jamana ye anw de kan ka taa bi quoi wa an ka taa tacogo dɔn f'an ka dɔn k'a fɔ an ka bɔ taɲini na an ka bɔ yɛrɛ ko la an ka na mali ko la garisɛgɛ ye ala ta ye mais yɛrɛ balo o bɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ bolo kasi bi malo mɔgɔ b'anw na bi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bi jamana ye mɔgɔ b'anw na wa an ka jɔ jamana in ye f'an ka dɔn an dɔw bɛ yen minnu sɔnna fini ma
ka tenita olu le nimi ka bɔ pour que an ka balo bi an ka to nina bi an ka dɔn olu ka sɛgɛn o kana kɛ fu ye kasi fo an ka dɔn jamana in bɔra min y'o de fɔ n tɛ sɛgɛn an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ bi an bɛ k'an kun bɔ ji la jɔnni kan ka an yɛrɛ sama ka bɔ ji la o y'an yɛrɛ fɔlɔ de fo an ka da yɛrɛ la an ka sɔn yɛrɛ an ka tugu ɲɔgɔn kɔ fo an ka bɔ problème de leadership kɔnɔ fo an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ an kana jamana ko kɔnɔ leader bɛ bɛɛ la mais n'i ka leader filila sɔn a ma i ka yɛrɛ kɔni i ka jamana de bila bɛɛ sanfɛ an ye jɔnniw ni jɔnni jurumutɔ an bɛ fili an bɛ ɲinɛ o t'a yira k'a fɔ an tɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ ɲɔgɔn bolo bi Kasimu Mali mɔgɔw b'a denw na a den ninnu an bɛɛ lajɛlen an kana jɔ ɲɔgɔn na quoi bɛɛ n'i se don mun kalanna o mun ma kalan o bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔ la fo bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn wa ni bɛɛ y'i jɔ jɔyɔrɔ la an bɛ mun ɲini an b'a sɔrɔ wa Mali bɛ kɛ an ta ye minnu bɛ kɔ kan Kasimu n ka foli belebele b'u ye Mali ni diaspora fo an k'a dɔn bi olu bɛ kɔ kan olu ka foyi tɛ yan ta kɔnɔ mais u b'a dɔn don dɔ u bɛna segin ka na ni u bɛna laban yan ni o de y'a to ni Mali ko fɔra u tɛ da u tɛ sunɔgɔ u se ye min ye u b'a kɛ fo an fana minnu bɛ yan fo an k'a dɔn ni Mali sinimaw bolo n'an denw n'an mɔdenw an bɛna mun f'u ye an jɔyɔrɔ kɛra mun ye anw ye mun kɛ fo ka kɛ ɲuman ye olu ka kɛ anw ka kɛ misali ye olu ma pour que jamana in ka se ka falen a ka se ka jɔ bi minnu bɛ fanga la bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'u s'a kɔrɔ fo fana k'a dɔn u ka cɛya tɛ dɛ Ala ka latigɛ de y'a d'u ma donc u bɛ yen maliyɛn bɛɛ de kama u bɛ ka Mali jɔ maliyɛn bɛɛ de bi an ka dugawu fana b'u ye Ala k'u s'a kɔrɔ wa fana n'u mago b'an na an y'u ka kɛlɛkɛdenw na an y'u ka baarakɛminɛnw ni ka se k'u dɛmɛ baara min na kalifalenw la baara minnu b'a la bi a ka se ka kɛ ka ɲɛ an bɛɛ k'an yɛrɛ y'a la jamana ka se ka jɔ a ba ka se ka sigi an bolo u b'a sira kan mais ni majɛ min b'a la u k'a to an ka to ka bɔ temps en temps an k'a fɔ olu yɛrɛ ka taaɲɛ kama olu ka sutura kama olu ka majɛ kama pour que a ka ɲɛ n'an ɲɛna olu b'a tɔgɔ sɔrɔ mais jamana bɛɛ b'a lafiya n'a basigi sɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ka danaya b'u kan bi jamanadenw ka bonya b'u kan bi o kɛra u yɛrɛ kɛwalew de jogo kama u kana o minɛn jɛngɛ Ala kana jɛngɛ u bolo hali bi Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma jamana in ka se ka basigi ka se ka jɔ an ka wasa ni kɔrɔta sɔrɔ an ye mouvement dɔ CDM a ye Mali ɲɛda kura daminɛ fo an bɛɛ k'an yɛrɛ y'o kɔnɔ k'a fɔ an bɛɛ k'an sigi an kana an sigi ka fanga dɔrɔn filɛ fɛn ma bɔ fanga yɔrɔ la an t'o k'a ye ni mun se ye min ye o ka wuli k'o kɛ an bɛ samiya la an jeunes ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka pɔn bɔ k'an ka yɔrɔw furan Bamakɔ ka saniya Mali ka saniya o de ye Mali kura ye o de y'an ka laɲini wa an sifinw k'a faamuya o de kan ka k'an ka kɛta ye sisan nin moment in na pour que jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn jamanadenw b'u ta la olu yɛrɛ b'u ta la hali an filan n'an dɔgɔ n'an kɔrɔ minnu bɛ fɔlɔ na f'olu k'a ye k'a fɔ an minnu ye civil ye an bɛ ka mun k'olu kɔ yan n'olu y'a ye k'a fɔ ɲuman don a bɛ lafiya d'olu ma a bɛ basigi d'u ma a b'u da u yɛrɛ la a b'u sɔn u yɛrɛ ye u bɛ t'u tɔ la pour que jugu kana san sɔrɔ a kan Ala ka barika don jamana in na Ala ka jamana in wasa kɔrɔ. Ousmane Mamadou Traoré OMT an b'i fo k'i waleɲuman dɔn su in na ka na an ka kɛnɛ diya an bolo ni ye baabu ye an bɛ se ka fɔ a ɲɛna i ye fɛn saba fɔ an bɛ se ka wuli o kan k'a kɛ Mali ye k'a dɔn Mali ye k'a to Mali ye Ala ka jamana in basigi Ala ka jamana in kɔlɔsima sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'a ma Falaye Keyita Keba Jalo olu tun bɛ a ka fili bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka ye cogo min kuma ne ani OMT a k'an bɛ waati wɛrɛ ani OMT tɛna fama sabula an bɛna thématique sigili daminɛ pour que fasodenw bɛ se ka lakunu cogo min ɲɛfɔli ka kɛ u ye fasoden ɲumanya waleya olu sinsin la an ka jamana kɔnɔ Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel